الحمد لله القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي. اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله وصحبه. عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وبركاته. تبشر في الله جوام وفوق ولي من دوك نيما دالله كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكشنا كبرك على كوجيدين ناوكلين لنا بلا جلنكا كدا مي واتي مناكا تبشر في الله ني واتي تاكا سوغانتي كا كرنغره كا بولودا ولا سا واتي مي امبي على امسكا تونو بوچكومي نو شهر الربيع الاول دومبا كالو walma ka fo mawlidi kalo alakira bangi kalo heroko wagane dayele nin kalo ka wole bla anga dina jetroma o kena ange masala nyina mawludu samba fla ne tan shege hukmu kono groupement no ye mali dina jetro ka faranyo ka jekulu bay ye walanda do di mawludu kelaw o mana kuma chuko ko datu la we fen yumay ben ani kelen ya fa nyoma ka do dakele ka bo dakele ko ben o de fangay o kuma kono anga bi mo bismillah le mimina boroke na anye o an karamo e kabo ko d'Ivoire jamana kan kerengrene ala dugulami nabi wele ko subri Muaz Tahir ame foli bla ala ustaz. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Say bismillah tebe shirfila sanfe. Ma sha Allah. Ben ye femi na fami bi ala mina kitab wa sunna. Ma sha Allah. Ma fe baroke bulninka. Nana son. Kenabi bulu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وميزه بالعقل عن سائر المخلوقات. والحمد لله الذي عدب الإنسان بالقرآن العظيم. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى بيته الطيبين الطاهرين والصحابة الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم. أستهل الذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله أنكر مغو مختار بغيوغو ambe folo ka foli nyeshi slama bela jelema ka foli kerengeren ku nyeshi awere ma folo nu ye anga barake nyogo minumbe tebe sherifula ka nu ye awere folo awba amba awfo ambe duwa uke tebe sherifula ya rabbi ala katanye. Amin ya rabbi. Barake law ala ku se u yar koro. Amin ya rabbi. Barake law ala ku deme. Onambora ye ambe foli nyeshi qudwa zamanuma ambe foli nyeshi mu'iduddin ala aslihi as-sayyid sharif Usman Madan Haidara ambe foli nyashama utimeningo kom ya fokatimi auka garibudo auka kalande do nu ye Muaz Tahir ne zabramadi masha Allah jamiyatul ansar dini wajil kala dodo me zabramado kabo Niger me ala sonama ni wasanga ni kono ambe Côte d'Ivoire ni sigiye me atabali amata bo anga jamano na wati ni wati. Alhamdulillah bi o groupe ridel la lesa ay minni o de ye ben ani kelenya ambe groupe befo kerengeren yala groupe nyema banu ye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale mi ye ben sinzi kera ko fe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ka kuma kando ala yude fo ako wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni kuma ni nyeshila jongma a nyeshila silamauma ko silama mu'minu ni mawo mako la ilaha illallah muhammadur rasulullah ay alaka juruba kelemine akana son gafara o alaka juruba kelemineli o de ni min ko ni sona ko muhammadu ya alaka kirai min sona alay min sona silamaya yi abe ka ke kelenye me o konona na kira alayhi salatu wassalam ayo defo ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mogosti se ka ke silamaye muminiye
parce que ala y'a ɲini muminu ka ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba kelen ye mais o juruba kelen tɛ se ka minɛ fiyewu fo k'a sɔrɔ ne min ka di ne yɛrɛ ye Muaz fo a ka diya ne yɛrɛ ye tuguni a ɲɔgɔnna ka kɛ e Muhamadu Mukhtari ye fo a ka sɔrɔ min ka di ne ye o bɛ ne kɔnɔ hɛrɛ la min ka di ne ye ala k'a kɛ ne ye fo a ka sɔrɔ ne fana b'a ɲini ala k'a kɛ e ye jango ne ka sɔnzi ne yɛrɛ b'a sɔgɔndi yɛrɛ ye a ka kɛ e ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin ne ma donc an b'o de fɔ toujours silamɛw ka bɛn silamɛya ka fanga bɛ o de la mais k'a fɔ ko taabolo cayali tɛ foyi ye o tɛ baasi ye silamɛya diinɛ na mais ni silamɛw sera ka ɲɔgɔn faamu ka dɔn laɲini de ye silamɛw ka kɛ kelen ye ka silamɛya dɛmɛ parce que silamɛya bɛ dingɛ dɔ de kɔnɔ dingɛ min ni silamɛw ma kɛ kelen ye a ka gɛlɛn u bɛ se ka bɔ a la silamɛw ka jugu wulila silamɛya kama mais ni silamɛw ma se ka bɛn u tɛ se k'a dɔn ko jugu b'a la parce que u yɛrɛ dama n'u kɛra ɲɔgɔn jugu ye a ka gɛlɛn o ka dɔn jango ka ɲɔgɔn minɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ mais ala y'o de fɔ wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr bon silamɛya tɛ se ka taa nin de kɔ parce que ala y'o de fɔ wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr fo o ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye fana ani sabali silamɛya tɛ se ka taa sabali ani tiɲɛ kɔ mais tiɲɛ nin de bɛ kɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka sabali minɛ mais o kɔnɔna na fo muminiw k'a dɔn walima silamɛw k'a dɔn ne ye tijani exemple ne ye sunamɔgɔ ye walima ne ye kadiriya ye walima ne ye shiya ye non a ye nin bɛɛ to yen a ye segin a ye na silamɛya mako bɛ mun de la silamɛya mako bɛ silamɛw ka kɛ kelen ye fɔlɔ lajugu min bɛ yen olu yɛrɛ bɛ siran mais ni jugu y'a dɔn silamɛw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ profiter ka dɔn ka silamɛya tiɲɛ an bɛ u balaw de kɔnɔ n'a y'a ye silamɛw degula bi ka taa se sisan yɛrɛ e yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ ko i ye silamɛ ye an y'a ye hadise kuran tafsiri dɔ de la a ko alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ka tile la mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ silamɛya fɛ ka don silamɛya la ka sababu kɛ silamɛw ka jogo ɲumanya min b'u la ka sababu kɛ silamɛw ka hinɛ ɲɔgɔnma min b'a la ka sababu kɛ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ min b'a la ka sababu kɛ silamɛw ka ɲɔgɔn kanu min b'a la ka sababu kɛ silamɛw n'u ye ɲɔgɔn ye a ka k'i kɔnɔ a ka kɛ dɔ kɔnɔ komi a bɛ dɔ kanu kama k'o kama mɔgɔ caman donna silamɛya la mais Bagayogo n'an y'a lajɛ bi an bɛ taa sɔrɔ Ustaz Bagayogo a ka gɛlɛn i bɛ se ka jogo dɔ ye silamɛya la min bɛ silamɛya yɛrɛ kanu di dusukun na fo i ka k'a fɛ parce que silamɛw yɛrɛ u banna ɲɔgɔn na munna taabolo kama ne y'o de fɔ an ka sɛbɛnni dɔ la an ye o de fɔ silamɛw ye an ko silamɛw ma aw ma se ka kɛlɛ kɛ foyi kama fo fɛn min yɛrɛ tɛ jate foyi ye kuranɛ kɔnɔ i bolo minɛ i bolo jigi mawludi tɛ tiɲɛ mawludi ye tiɲɛ wurudi tɛ bɛn salatul fatiha bosibila wurusipan a banna a n'a ɲɔgɔnnaw sinon i tɛ taa sɔrɔ k'a fɔ a ye jɛnɛya dabila kɛlɛ bɛ ka kɛ nin yɔrɔ la walima a ye seli kɛ a kɛcogo la kɛlɛ bɛ non i t'u sɔrɔ farida foyi la mais kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ fɛn min yɛrɛ kuranɛ mun fɔ ala mun fɔ a tɛ silamɛya yɛrɛ concerné yɛrɛ nafilaw donc ni silamɛw sera k'a faamu k'a dɔn na kɛlɛ ka kan ka kɛ ni min ko a bɛ silamɛya yɛrɛ jogo dɔ tiɲɛ kɛlɛ ka kan ka kɛ o de kama duloki ka kan ka bɔ o de kama mais duloki man kan ka bɔ fɛn min yɛrɛ ma jate kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ala m'a fɔ yɛrɛ donc an bɛ wuli min da silamɛw ye o de ye o k'u janto a la taabolo ko tɛ baasi ye taabolo ka ɲi mais taabolo ni taabolo min nana ko a bɛ silamɛya yɛrɛ de tiɲɛ
silamɛya sariya b'a fɔ o taabolo ka jɔ fɔlɔ ka silamɛya faamu silamɛya mana kɛlɛ kama silamɛya mana ɲɔgɔn saboteli kama silamɛya nana di ka mɔgɔ kɛ kelen ye n'i ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a nali madina a doli madina kaw ye muhajirunaw kunbɛn kira ye badenya don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ti bɔ yɔrɔ kelen u ti kabila kelen ye u ye makan muhajiraw c'est-à-dire ansɔriw ye muhajirinaw tila u ni ɲɔgɔn cɛ karisa ye ne baden de karisa ye ne baden de karisa ye ne baden de dɔw taara u ka foro tilan fila dugukolo k'a tilan ko karisa i ka nin ta dɔw yɛrɛ y'a muso furu sa ko karisa c'est-à-dire a ma furu sa fɔlɔ a ko a filɛ min ka di ye ne bɛ sɔrɔ k'a furu sa i b'a furu o tɛ kanu dan ye mais silamɛya yɛrɛ daminɛna nin cogo de la silamɛya bɛ ka baara kɛ nin cogo de la mais olu nana bɔ a la k'a kɛ kanumafɛn walima fɛn min yɛrɛ tɛ silamɛya concerné ka kɛlɛ sigi o kama o n'i y'u lajɛ dɔrɔn i bɛna ye vraiment silamɛya laɲini silamɛya mago bɛ min na o tɛ yen donc silamɛya a bɛ mɔgɔw wele ka taa min ma o de ye an ka ɲɔgɔn minɛ o de ye an ka ɲɔgɔn kanu o de ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye an kana ɲɔgɔn ko kuma fɔ an kana ɲɔgɔn tɔgɔ di dɔgɔya an kana ɲɔgɔn taabolo lagosi an kana ɲɔgɔn yɛrɛ lagosi jango ka nkalon da ɲɔgɔn na min yɛrɛ ka jugu fɛn bɛɛ ye bagawo n'i y'a lajɛ sitana dangana foyi ma sitana ka baara tiɲɛ bagawo fo hasidiya billahi alazim n'i ye kuran tafsiru dɔ bɛ yen n'i y'a lajɛ ko sitana ye alabato min kɛ mɔgɔ si tɛ min bɛ se k'a kɛ sitana ye san 20,000 de kɛ a bɛ wajili kɛ sitana ye san 15 kɛ a bɛ larisi lamini sitana ye san 30 kɛ a bɛ melikɛw ka ɲɛmaya la an y'a sɔrɔ tuguni ko sitana ye san 40 kɛ alijana la tile b'a bolo i y'a dɔn nin ye alabato dan ye mais mun y'a tiɲɛ a bolo hasidiya bon o hasidiya de nana don silamɛya kɔnɔ parce que sitana ye o ledu ta ko la aqudanna lahum ala siratikal mustaqim sitana ye wuli kalikan min kɛ a b'a cɛsiri la su fɛ a b'a la tile fɛ a tɛ sunɔgɔ a ka baarakɛlaw tɛ sunɔgɔ bon o sira jumɛn de ka ɲi ala bolo min bi adamaden kisi o de ye ni adamaden dusukun ka ɲi ni hasidiya bɔra dusukun na bezengoniya bɔra a la hikidu bɔra a la adamaden bɛ ɲɛ parce que i ka ŋaniya bɛ ɲɛ i yɛrɛ i b'i ka hɛrɛ fɛ i bɛ hɛrɛ min fɛ i b'a kanu n'i baden ye mais ni hasidiya bɛ ka ban i yɛrɛ ŋaniya tiɲɛna i yɛrɛ ti ɲuman miiri i yɛrɛ ye jango mɔgɔ wɛrɛ donc n'i ye fɛn fɛn ni fɛn ɲuman b'a bolo min bɛ jigin i kɔnɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ cogo di donc o de ye sitana ta tiɲɛ mais o hasidiya kelen nin o le donna silamɛya kɔnɔ bi o ka bon ni fɛn bɛɛ ye ni min ko a bɛ wuli ka silamɛya tiɲɛ fɔ Bagayogo ustad Bagayogo ne b'a dɔn e bɛ ka tiɲɛ de fɔ koyi et puis nin fana b'a dɔn nin bɛ ka tiɲɛ dɔ fɔ koyi mais n'an bɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don mɔgɔw b'a fɔ ko a kalanna walima mɔgɔw b'a fɔ ko a ka bon n'an ye o kama an b'a dogo an bɛ tiɲɛ dogo bon ni nin bɛ silamɛya kɔnɔ bɛn min kɛra y'a to ka taga o tɛ sɔrɔ tant que hasidiya bɛ bɛn tɛ sɔrɔ tant que hasidiya bɛ kelenya tɛ sɔrɔ tant que hasidiya bɛ hinɛ tɛ sɔrɔ tant que hasidiya bɛ mɔgɔw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na donc an kɔni bɛ min fɔ toujours o de ye mɔgɔw k'u jantɔ hasidiya la mɔgɔw k'u jantɔ c'est-à-dire u ka jija ka ɲɔgɔn kanu comme ala y'a ɲini cogo min na wa atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu masha Allah alhamdulillah Sheikh Muaz ka da an ka waati kɔrɔnin kan aw bɔra diɲɛ jamana jana naam kana mawludu kɛ an karamɔgɔ fɛ masha Allah Usmane Madana naam nisɔndiya min b'aw la ani dakuruɲa labanw ka di ka da an ka waati kɔrɔnin kan alhamdulillah an kɔni an nisɔndiyara bon an tɛ se ka nisɔndiya min b'an na dan t'a la quoi ka sababu kɛ an bɛ min fɔ dɔrɔn minnu bɛ bamanankan mɛn olu tɛ seyidu ka valeur dɔn u t'a valeur dɔn y'a dɔn Ustad Bagayogo ne ye nigérien de ye ne ye zabarma de ye bon
n bɛ ka bamanankan min fɔ n bɛ ka n duburiye a la de n'o tɛ ne yɛrɛ ka kan ne yɛrɛ ka kan yɛrɛ ni ye si min kan min si min o de ye Zarmakan ye mais an taara Ɲame an taara sɔrɔ baya ma fɔ mais an ye baya fɔ mɔgɔ 600 o de ye baya kɛ dans 2 mois donc o de la an b'a dɔn a Seyidi Sharif Usmane Madani Haidara mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ ta a nana min kama a bɛ ka waliya mais o la nisɔndiya min b'an na kosɛbɛ o de ye mɔgɔw nana hɛrɛ la et puis bɛɛ bɛ hɛrɛ la tuguni et puis u nana kira ka kanu min kama an bɛ k'a ye a bɛ ka fɛnkɛ mɔgɔw la alhamdulillah vraiment an kɔni nisɔndiyalen don fo an tɛ se k'a dan don quoi amin alhamdulillah an baden tɛ bɛ shirifila lajɛbaw an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka an karamɔgɔ k'i yɛrɛ fɔ waliɲuman dɔn an ka wele jaabili la ka bɔ fo Côte d'Ivoire Sobere mɔluba in na sɛgɛn ni degun bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i tilala ka i yɛrɛ majigi k'an ka wele jaabi an b'i fo la k'i waliɲuman dɔn ka Ivoirien bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i sigilen bɛ yɔrɔ min n'o ye Sobere ye ka Zermaw fana bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la fo yan fo Niger o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ko nin kun de sɔrɔla ka lase an baden tɛ bɛ shirifila lajɛbaw nin bɛ dasigi kɛ an ka bi sigi la ni Muaz Tahiru ye sigida caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramo je mina kuma wuli balila be manga